Wala k'a yira k'a fɔ fɔlɔ kunun jaabi bɔra jaabi min bɔra n'a a fɔra ko san kelen kaso dira Bubakari karamɔgɔ Tarawele ma anw ka ma jɛ ni jaabi in ye jaabi in tɛ anw fɛla ye k'o da mun kan an ye o de fɔ ko Bubakari nɔ minɛna fɛn min na depuis kiiri daminɛ fo ka taa se nin jalakili in ma n ko dalilu ma se ka sɔrɔ kiiritigɛla min bɛ nɔminali kɛ n'o ye procureur ye k'o yira k'a fɔ nin de la an y'a nɔ minɛ a dalilu filɛ nin ye kiiri kɛ don an ye o de yira procureur la k'a fɔ i ye fɛn saba min fɔ Bubakari karamɔgɔ ma k'a y'o waleya in kɛ an k'i ma o n'o ye fɔlɔfɔlɔ ye k'a ye kuma fɔ kuma min ani waleya kɛ min bɛ se ka dɔgɔyama ni dankari kiiritigɛla la an k'i ka na n'o dalilu ye o dalilu ma se ka sɔrɔ filanan kɛra min ye k'a ye waleya wɛrɛ kɛ tuguni ni min bɛ kɛ sababu ye ka dankari fanga la ni an b'o wele ko atteinte au crédit de l'État nka a ka na n'o dalilu ye o dalilu ma se ka na sabanan ye min ye k'a ye fɛn fɔ fɛn min bɛ kɛ sababu ye ko ka dankari bɛn yɛrɛ la o na ni o dalilu ye o dalilu in fana ma se ka sɔrɔ. Ayiwa Monsieur Tarawele i ka kuma latigɛ tɛ an bɛ fɛ k'a dɔn ni jalakiba saba min binnen filɛ nin ye Bubakari Tarawele kan o ye a yɛrɛ ka fɔtaw de ye a da la wa walima ni jalakiba saba in a bolonɔ bilala memorandum mun na a bɛ olu kɔnɔ kow de la wa Bubakari yɛrɛ ma foyi bɔ a yɛrɛ da a ma fɛn sɛbɛn a yɛrɛ tɔgɔ la ko sɛbɛn min ni nominali kɛra dɛ ko kuma dɔ fɔra o kɔnɔ ko kuma in de kama o kuma in de taara u fɛ k'a fɔ o kuma in de dankari kiiritigɛla la filanan fana ye mun ye ko fɛn fɔra o sɛbɛn kelen de kɔnɔ ko o sɛbɛn min bɛ dankari fanga la sabanan ye mun ye ko fɛn fɔra o sɛbɛn kelen in kɔnɔ tuguni o fɛn min fɔra k'o bɛ dankari bɛn na an ka procureur ye Buba nɔ minɛ k'u ye mun ye sisan e ko sɛbɛn in ye memorandum de ye memorandum min n'a ye M5 RP ka sɛbɛn labɛnnen de don sariya ladon ni M5 RP ka sɛbɛn labɛnnen de don ni fɛn fɔra kɔnɔ o sɛbɛn in bɛ sariya sɔsɔ a b'o jɛkulu de nɔ minɛ mais k'a fɔ ko maa min b'o jɛkulu kuma bɔ k'o bolonɔ dɔrɔn b'o sɛbɛn na k'o ka taa kaso la o jɛkulu tɔgɔ la k'o ye sariya sɔsɔ ye sariya sunba ko ni maa bɛ nɔ minɛ ka taa kaso la f'a ka sɔrɔ a nɔ minɛna waleya min na waleya in y'a yɛrɛ ka waleya kɛlen ye an dun b'a ye k'a fɔ karamɔgɔ Buba taalen bɛ kaso min na nin ye nin ti a yɛrɛ ka kɛ wale kɛlen ye an b'a fɔ dɔrɔn nin ye kiiri ye nin ye fɛn min an b'a fɔ ko politiki ko de bɛ nin ko in kɔfɛ an bɛ nin bila politiki minɛn de kɔnɔ sinon sariya ko tɛ. Yala aw bɛna wulikajɔ kɛ nin ko la walima a ko bɛna to ten nin ko in ni to tɛ cɛ ka jan depuis jaabi bɔra kunun an ye appel kɛ an ye wele bila o sɛbɛn in taara tribunal la ka wele bila k'a fɔ an ma jɛ n'a ye kiiri in ka taga sanfɛ kiiritigɛ bonda la n'an b'a fɔ o ma ko cour d'appel ka kɛ kiiri ma yan'o fana cɛ an bɛ wuli ka jɔ la yanni kiiri yɛrɛ ka tigɛ o cour d'appel in fɛ an ka se cogoya min na ka fiɲɛ bɔda fana ɲini o cour d'appel kelen in fɛ karamɔgɔ ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ